Ayiwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayiwa, an bi Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn, masa min ni ale fanisiriyara an kan n'a ka alaya ye, masa min n'a y'an bonya n'a ka alaya ye, masa min n'a y'an jidi n'a ka alaya ye, masa min n'a y'an kɔrɔta n'a ka alaya ye, k'a sɔrɔ a ma dɔrɔmɛ ɲini an fɛ, k'a sɔrɔ a ma foyi ɲini an fɛ fo a ye n bato. Ala ko cogo di? Wa ma khalaqt jin wal insan illa liya'budun. Ne Ala ma aw adamadenw da foyi kama ani jinɛw fo n'a kɛra ne Alahu taala batoli ye. Ni n ko min, o ka kɛ. Nka mɔgɔw dɛsɛra, Ala ko min, mɔgɔw dɛsɛra o la. Nka bɛɛ y'i yɛrɛ wele silamɛ ye, mɛ Ala ko min, mɔgɔw ma se k'o to. Ala ko min, mɔgɔw ma se k'o kɛ. O tuma Ala sɔnna k'an mara o kan. A ma balawu jigin an kan k'an da cɛ, a ma ɲangata jigin an kan k'an halaki, fo a y'an mara o kan. I b'a dɔn Ala kan ka fo. Nka labɛn bɛ k'an kɔnɔ du dɔ dɛ, yawmal kiyamati. Ala foli kɔfɛ, n bɛ sɔli a ka cidenba kan, kalikilahi, n'o de ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An bɛ sɔli a ka kira laban kan, an bɛ sɔli katimu anbiyayi kan, an bɛ sɔli katimu rusulu kan, an bɛ sɔli kira wɛrɛ tɛna kira min kɔ, an bɛ sɔli a kan. An bɛ sɔli Muhamadu kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Ahamadu kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Hamidun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Mahamudun kan sallallahu ta'ala alayhi wa sallim. An bɛ sɔli Ayidun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Wahidun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Mahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Hashirun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Akibun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Tɔha kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Yasin kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Tahirun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Mutaharun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Tayibun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Sayidun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Rasulun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Nabiyun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Rasul Rahati kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Rasul Rahmati kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Khaimun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Jamiu kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Muqafan kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Muqafa kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Rasulun Malaimin, an bɛ sɔli a kan sallallahu ta'ala wa sallim. Rasulur Rahati, an bɛ sɔli a kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Kaimilun kan, Kaimul, an bɛ sɔli a kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Ikilun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Mudasirun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Muzamilun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Abdullahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Abiballahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Shafiullahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Najiyullahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Kalimullahi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Katimu Anbiyayi kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Katimu Rusulu kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Muhuzin kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Mu'i kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Munzin kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Muzakirun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Nazirun kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Manzur kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Nabi Rahmati kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Nabi Tayyibati kan sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli Hasirun alaykum kan. sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli malayimin kan, sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli ma'ululun kan, sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli shahidun kan, sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli shahadatin kan, sallallahu ta'ala wa sallim. An bɛ sɔli bashirun kan, sallallahu ta'ala wa sallam. Mubashirun, an bɛ sɔli a kan. Nazirun, an bɛ sɔli a kan. Muzirun, an bɛ sɔli a kan, sallallahu ta'ala wa sallim. Nurun siraji misbahu, an bɛ sɔli a kan, sallallahu ta'ala wa sallam. Hudan, an bɛ sɔli a kan, Muhammadu. Kira wɛrɛ tɛ yen kira min kɔ, an bɛ sɔli a kan. Katimu biyayi, katimu rusulu, an bɛ sɔli a kan, Muhammadu. An bɛ sɔli kira kan wa ala ali ani kira somɔgɔ sanumaw. Nin ye tiɲɛ dɛ. An bɛ sɔli kira somɔgɔw kan, n'o ye alu bayitu ye, serifu kɔni, an bɛ sɔli o kan. Belebelebaw don, olu bɔra belebele la, u bɛ sigi belebele la. Ala de y'u bonya, a y'u sanuya, a y'u jidi, a y'u kɔrɔta, a y'u tanga, a y'u kɔlɔsi. An bɛ sɔli o kan. An bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan, mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli, an bɛ sɔli o kan. K'a daminɛ kunun na fo ka na se bi ma, fo ka se diɲɛ wuli ma, n'u tugura kira la ka to kira kɔ, an bɛ sɔli o bɛɛ kan. N'an bɔra yen, an bɛ an karamɔgɔ fo, a n'an ɲɛjɔyɔrɔ n'an ka kayidi, a n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara, k'a fo k'a barika da, ka waleɲuman dɔn, ka dugawu k'a ye, k'a ɲini a fɛ. N'an bɔra yen, a balimakɛni don, a n'a ka kalandenni n'o ye Ali Sangare ye, kamalennin min aw hinɛ b'a la, kamalennin min aw jɔrɔ b'a la, kamalennin min aw makari b'a la, kamalennin min aw ka sigara jɔrɔ b'a la, kamalennin min aw ka kaburu jɔrɔ b'a la. A yɛrɛ ta tɛ, walahi n'a ta don, a bɛ se k'o dilan k'a sɔrɔ a ma nin bɛɛ kɛ. Mɛ boli kun ye aw ko ye, aw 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 ɲɛda, aw ɲɛda, aw ɲɛda, aw ɲɛdaw. N'o tɛ, ni n ka kaburu dilan ko don, ne m'a fɔ n ka kaburu banna dilanna, nka n ka kaburu bɛ se ka dilan n yɛrɛ fɛ, k'a sɔrɔ n bɛ kulobɔ min na, k'a sɔrɔ n bɛ pɛrɛnpɛrɛn min na, k'a sɔrɔ n bɛ taa ka segin min na, k'a sɔrɔ n bɛ nafolobɔ min na ka diinɛ dɛmɛ, walahi k'a sɔrɔ n bɛ nin bɛɛ kɛ, kaburu bɛ dilan. Mɛ n'i ye an kɔtɔ ka fɛn bɛɛ bila aw nɔfɛ, ka aw wele ka ɲɛsin Ala ma, a b'a dɔn walahi an mago bɛ aw kaburu la, aw ka dilan. Nka n'a ma sɔn, ne kaburu tɛ tiɲɛ k'aw bana abada, sabu ci wɛrɛ tɛ ne ma ci lase kɔ. Ne ye ciden ye, n tɛ kira ye dɛ, nka kiraw ye min fɔ, n'i y'o kala, n'i k'i b'o fɔ, i ye ciden ye, i bɛ da o de la. N bɛ bɔ ka n yɔrɔ fɔ an badenw ye, ka tamajiya bɔ bɛɛ la, u k'a dɔn ko ninnu tɛ gansan ye, u k'a dɔn ko ninnu kun ye min ye, u k'a dɔn. Kamalen de bɛ aw nɔfɛ su ni tile, ka wele d'aw ye, k'a ɲɛsin Ala ma, k'a ɲɛsin kira ma, k'a ɲɛsin serifiw ma, sabu a ɲɛ bɛ min na, n'aw y'o ye, a bɛ min na, a b'a dabila. O kamalennin don ni Ala mankan ye, n'o ye Ala ka diɲɛ ye, ale sabali. An bɛ dugawu k'a ye fana, jamana o jamana kulo b'an kana n'u b'an lamɛn diinɛ dɛmɛ sira kan, an bɛ u fo k'u barika da, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye. A yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a sɛgɛnnen don, tɔ tɛ k'a la bilen. Ɔ nko n'a ta bɛɛ, an b'a nɔfɛ sanga bɛɛ la. N kɔni y'a f'i ye, silamɛya faamu ko gilikiba don tɛ, fugulaba don tɛ, kɔlɔsi baminɛ tɛ. A faamu ko silamɛya ye jogo de ye ani danbe. Jogo don, n'u ye forokɛ min sɔrɔ i bolo, wali ka y'o minɛ. Nka n'i y'a kɛ donfini ni yicogo ko ye, o ye fu fu. N bɛ fɛ k'o fɔ bɛɛ ye, k'u tamakɛ bɔ bɛɛ la. Ala sɔn ka sago. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.